Gbɛrɛ gbɛrɛ la ko gbɛrɛ buka ka nafolo sɔrɔ ele bila te nafolo c'est à dire ka gɛrɛsigi ka nafolo de sɔrɔ ka kɛ nafolo tigi mais m'a fɔ n ko k'a fɔnɔ dɛ m'a fɔ n ko k'a yɛlɛma dɛ m'a fɔ n ko k'a labɔ fɛn dɔ kɔnɔ dɛ c'est à dire ala bɛ sababu d'i ma k'i kɛ nafolo tigi nafolo kɛrɛnkɛrɛnnen tigi k'i y'a gɛrɛsigi sɔrɔ k'a basigi o min'o le d'i ma sisan ala ka bɔ ka taa kɔrɔ n y'a numéro 07 09 14 20 41 soit 07 68 45 69 48 soit 01 03 69 02 30 ni mɔgɔ min mako bɛ n ka gɛrɛsɛgɛ nafolo baara la ni bɛ saga kan ni mɔgɔ min mako bɛ n ka gɛrɛsɛgɛ bamanan sɛbɛ gɛrɛsɛgɛ baara la ni mɔgɔ min mako bɛ n ka masaya daga la ni mɔgɔ min mako bɛ n ka bagi gɛrɛsɛgɛ nafolo baara la a bɛ bi lamɛn n'i ko k'olu kɔnɔ ko hɛrɛ tɛ yen o fɛn bɛ yen ka baara ngɔku ka bɛ taa don ka so kɔnɔ n'i y'a don so kɔnɔ a banna bila nɛma bɛ jigin ele yɛrɛ bɛ nɛma don i bɛ gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ ka bɔ da sɔrɔ olu bɛ ɲa bɛɛ bɛ hɛrɛ sɔrɔ olu tola kɔnɔ c'est comme n'i ye so kula lɔ loyer kana dɛsɛ i ka so sara la ele bɛ so kɔnɔ i kana segin i ka so sara kɔ foyi ka nin baara bɛ taa don i ka so kɔnɔ bila même loyer bɛ k'i ka so kɔnɔ a bɛ nafolo sɔrɔ k'i ka so sara i lafiya la ni famille de bɛ n'i y'a don a kɔnɔ même i mɔdi fo parfois labɔ hɛrɛ dɔ bɛɛ lajɛlen ma an ngɔku baara de b'o kɛ ko sadi baaraw bɛ ka kɛ ka di ma ani waso tɛ kelen mais usain ba tɛ se ka min ka nafolo fɔnɔ ka di ma on dirait n bɛ ka min f'u ɲɛna sisan taga nin ta i bɛ nin kɔrɔ ni nin kɔrɔ bɛ fɛn dɔ yala i k'o lɔn wala cɛ i t'o lɔn dɛ a bɛ fɔ yiri ma ko manden sunsun ɲini i kɛla cɛ i kɛla muso ye manden sunsun kuru 3 ɲini i kɛla cɛ la i kɛla muso ye i bɛ dɔ ale kuru 4 ɲini k'a fara manden sunsun kuru 3 kan ka don daga kɔnɔ k'a tobi bi la mɛ nin bɛɛ latigɛ la kan ko siri ɲini k'i fa k'i tɛ fɛn sɔrɔ i tɛ kɛ fɛn i tɛ fɛn dɔ ɲɛ i tɛ foyi ɲɛ diɲɛ tɛ kɔnɔ bi la ala bɛ fɛn dɔ kɛ i bɛ fɛn dɔ sɔrɔ est-ce que n b'a fɔ n bɛ ka fɔ i bɛ ka faamu manden sunsun a kuru 3 ɲini o ko yiri ma ko dɔ ale ala mɛ yiri de da ma kunufɔya kunu kan a ye taga ta kɛ a ye tɛna wusa jumɛn tigi momo mi yɛrɛ bɛ ko sisan fada tv a ye tɛna mun ye a bɛ mɔgɔ de bɛna k'ala a n'a ci la ye n y'o fɔ bɛɛ ɲɛna n ko se tɛ wusaji ye sa se fana tɛ mun ye se bɛ mɔgɔ de bɛ i y'a jabaru masala da ye mɛ an lanmana la k'a lajɛ an y'a kalan cogoya min na k'a kalan k'a dɔn n'i y'a ta k'a kɛ i bɛ fɛn dɔ yɛlɛ n ko fɛn dɔ de bɛ kɛ fɛn dɔ ye bidaya tɛ dunuya fɛn dɔ de bɛ kɛ ka kɛ fɛn dɔ ye i bɛ fɛn dɔ de ta ka kɛ fɛn dɔ ye ka fɛn dɔ kɛ fɛn dɔ ye laɲini bɛ se ka lafiya ala yɛrɛ k'o bila kuranna kɔnɔ ka bila tura a bɛ kɔnɔ ka bila yiri kan même kongosow kɔnɔna na dugukɔnɔfɛnw kɔnɔna na biyanw kɔnɔna na ala k'a bila kan a ta kɛ fɛn dɔ i bɛ fɛn dɔ ɲa o ni bidaya tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la n bɛ ka min f'u ɲɛna nin taga nin ta bɛ nin kɛ n'i ye nin kɛ i bɛ fɛn dɔ yala o tɛ dɔ wɛrɛ ye dɛ manden sunsun a kuru 3 ɲini taa dɔ ale kuru 4 ɲini bi la a fara ɲɔgɔn kan i b'a don daga kɔnɔ tu t'a la ta t'a la nin layɛ fari kan su 7 tile 7 n'i ye nin layɛ fari kan su 7 tile 7 i b'a lɔn k'a fɔ ko ja can bɛ yiri la can bɛ lɔn na lɔn bɛ se ka fɛn dɔ ɲa n ko le fa ɲɛna wusa ma yiri tigi m'a fɔ ma kɔrɔ b'a fɔ ma kɔrɔna kɔnɔ yiri kan ne bɛ kuma ye kan i b'a ta yɔrɔ min na i tɛ se k'a wuli n'i taara kɛ i bɛ fɛn dɔ yala o de kosɔn n bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ barikada mun bɛ kan fo ka ne sɔn min bɛ kan fo ka féliciter ka courage di ma n b'o bɛɛ lajɛlen fo parce que olu y'a ta o y'a kɛ o ye fɛn dɔ yala ka fɛn dɔ nafa k'olu fana min de sɔn morikɛ i doit k'i waso le ko n y'a kɛ client ye sɔn c'est à dire k'a bɔ fɛn dɔ kɔnɔ k'a bɔ nɔgɔ dɔ kɔnɔ k'a bɔ bɔnɛ dɔ kɔnɔ k'a bɔ degun dɔ kɔnɔ k'i waso o kan ale b'a ta a b'a kɛ a bɛ nafa dɔ y'a la ale b'i le sɔn a ye fɔ olu ma ko y'a lɔnni ka fɛn dɔ ɲa ka mako dɔ ɲa sɔn n ye soba b'a la n ye moriba sa ni sa o tɛ dɛ moricɛ a bɛ kɛ mɔgɔ b'a c'est à dire fangana bɛ ni lawuli ma a ye fɔ olu ma ko moriya a ye fɔ olu ma ko non ko i ka yiri n'a gondo lɔn esa faamuna mɛ k'i lawuri manden sunsun kuru 3 ɲini i bɛ dɔ ale kuru 4 ɲini ka fara ɲɔgɔn kan n'i y'a fara ɲɔgɔn kan i b'a tobi n'i y'a tobi n'a mɔna mɔni kɔfɛ ala kaba ala ka bɔ kari ma n'i ko i bɛ nin misi 7 tile 7 bi la i bɛ fɛn dɔ yala ni bɛɛ bɛ tigɛ ko ka k'i kun an b'o tɔ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna kɔma tɛ kɔ inshallah a ye fɛn fɛn bɛna k'ala jaabi dɔ la ala k'an diya n'a ye